An balimaw yakuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ko an ma lawulaw ni ale dugu fitinin ni ale bɛ an sɔngo mara la Gawo ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko kunu karidon septembre kalo tile 30 ayiwa min yɛrɛ ye ayiwa maajugu dɔw ye olu kɔni nana o dugu in na ni ka ayiwa fagali dɔw kɛ ayiwa kibaran minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye maa 22 ye olu bɛɛ ni tora la ni olu ye dugudenw yɛrɛ ye ni dugu in na ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma nin ko in wale yɛrɛ kɔni kɛcogo kɔni na olu kɔni b'a yira k'a fɔ kɔni ko maajugu ninnu marifatigi ninnu u kɔni nana dugu in kɔnɔ ayiwa dugu tilama de fɛ kunu ni ka don dugu kɔnɔ ni ka kisɛ kɔni wuli mɔgɔw la ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko maa ninnu yɛrɛ tun ye ayiwa maa 40 bɔɲɔgɔn de u tun bɛ u fila tun bɛ ayiwa moto kɔni sanfɛ ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko wale ninnu kɔni kelen kɔfɛ ninnu tilala ka tunu maa dɔw kɔni taara yɔrɔ min na ayiwa jateminɛkɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye ni maa kɔfɔlen ninnu ye k'u bɛ se ka kɛ ayiwa maa sugu filaw de ayiwa ko ni mɔbalijugu tabaw tɛ ni olu ye terrorisiw ye ko a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ko ayiwa siyako kɛlɛ kɔni ko o fana sen bɛ nin ko in na ayiwa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a yira k'a fɔ kɔni ko bi ye ekɔlita don ye nka an ka jamana yɔrɔ fan caman ayiwa lakanabaliya kɔni ayiwa sababuya la maa denmisɛnnin caman kɔni bɛ u kɔni tɛna taa ekɔli kɔni na ayiwa jate minnu kɔni bɔra ayiwa UNICEF fɛ ni ale ye diɲɛ jɛkuluba ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ ka ayiwa denmisɛnninw kɔni ka hakɛw kɔni makaran olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye denmisɛnnin 2 ye maliyɛn denmisɛnnin 2 k'olu kɔni tɛna se ka taa ekɔli la ɲina ko ka da kan lakanabaliya kɔni sababuya la ayiwa ko n'i y'o ta k'a lajɛ min yɛrɛ ekɔli 750 k'olu de kɔni bɛ dan datugu an ka ɲina kalan kɔni na ayiwa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin kɔni man tɛ ko ye min daminɛna ɲina ko ka da kan kabini an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan ni o daminɛna a ka ca ni san 6 ye sisan ni dugu ninnu kɔni ni olu ye an ka kɔrɔnfɛla dugu ni camancɛ dugu ye ayiwa ninnu kɔni bɛ nin gɛlɛya in na ayiwa yirala k'a fɔ yɛrɛ ko ayiwa Mopti yɛrɛ ye yɔrɔ min kɔni a juguyalen bɛ yen kosɛbɛ ka da kan ayiwa kalan min tɛmɛna ayiwa salon ayiwa ko kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ ye 100 sara la i bɛ se k'a ta k'a lajɛ ko ekɔli yɛrɛ 40 ɲɔgɔnna kɔni ko olu si de ma se ka dayɛlɛ ayiwa ko b'a yira k'a fɔ kɔni ko lakanabaliya kɔni kɛn bɛ k'i sinsin wa k'olu bɛ ayiwa an ka jamana ɲɛmaaw kɔni wele cogo min na u bɛ se ka yɔrɔw lakana denmisɛnninw kɔni bɛɛ ka se ka taa kalan kɔni kɛ k'a da kan o ye denmisɛnnin bɛɛ ka hakɛ de ye ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛw kulomajɔ la